Formation de formation de fana ko tuli ga dembe ala mission da doni mais il faut que pour suit hein les jaguari hein mana ye tugu ngi ñene fini na ni na ta ni to ñene fini ni kini me to wada do mu to oui anni ñala fini mine bara jaguari du dépasser fama ka bon la mama yi doni ere doni hein ngaw na pour tout a bin ko dida ko dia hein kana di mo lasa kana di iga to ka kala garnyere a to ka daire le to kuma do ni dum fle ne be sre ba ro janya na madde oui non mi ngata yapi mina ngata la mama bi salon abi salon parce que ne balisi ta kabla salon no ya sikle mo kwa e tigana ne balisi e woni tigana ne a ba ah bisa amta nan ga eresi mi dan sarala nala sona min sarala mama kana ñina garne nga ko gone to ka fa ka to ka datu tiano ibi hakki ko garne hadu ni ko garne ma wal deni yakki to la de wal deni yana ibadi la mama to ni ika daayira ma ke e wara ne bo ke ne man ji waso ga tembe la mama odrona bi ñek mo ha yele doni sa ngi ni bato mari ntena mew ba yere ba don mi da une semaine droma ntime ko une semaine uga jane la mama une semaine nga ja la mama iba e kon ba don neti baski mali kono kamme ha ti ka baski ya kamme fitini affaire do bina mita français fitini affaire do bina mita amerique jean lu la ñokono quoi donc na bo chukula fi ka aw de ba de temine ha kanyu mene kadi te fuy fe bato ma kana dimisa if mo kameta ñogon fe aw ne ofu ngani voyage inte men segina peut-être semaine wore mi sego ko nala nen segina e fe kata roji Espagne de kadine la mama Mura nya fi ga den ci ndabla ha ita to la ifata to la tuga ba kare ibi kan kuma famia suno ne ba bachi ga boila ibi ga den ci ta fu yoro don ne tanya na ka ba ne ga jina tige jina aywa mata ka folo ne ben kan ga dai ne na nasoro halil la mama nyak minenu mi fabo fatola ga dila ko ban tay ga dam ne twa batu isa e babe ko kuna wa ntaka to pleni bi akili bala yame ibi akili to la kusube yame iga eri rasira ka bani no vraiment mi balsita kena ka bo amen so la tamam La foko ni nana bako ki be fe chaba soro bako kadisa ya patron yere ka sokoro la ni do la patron koga ba te patron ha ibi so gotigi do awo ibi ta keme flali anga kilangema
a bɛ sogo d'i ma kɛmɛ fila tɔgɔlen to i b'o don te ni suguru la i b'i sen teliya i y'a faamuya mais hali n'i sumana dɔɔni problème t'a la patron comme baara ɲɛnama tɛ bi o e m'a fɔ ko ka kɛmɛ fila di sogotigi ma k'a ka sogo di ma kɛmɛ fila don ne k'a ta k'a kɛ te ala k'i sara i yɛrɛ parilen don bi dɛ patron de ye nin kurusi di ne ma ko ani dɔrɔki e ni ala cɛ nin ye patron ka fini don da ye patron a y'a di ne ma a bɛ karo saba bɔ patron salon ne tun taa an ka dugu la an ka mɔgɔw ye muso di ne ma muso furulen ka di ne ma a tɔgɔ ko Minata a cɛ ka ɲi dɛ Minata bɛ tobili la ne ko n ko b'a dɛmɛ tasuma fifa la ne y'a biri k'a fɔ tasuma fifa ne birilen dɔrɔn fiɲɛ ka bɔra ne kɔfɛla la e bɛ mɔgɔ faga ni yɛlɛ tele ka taa ci n bɛ taa sisan patron i ni ce n bɛ don so kɔnɔ allo bébé e bɛ min i teliya ka na sa n ye gardien ci a bɔra ne bɛ da yɛrɛ de la i teliya joona joona e sera ka ban na i bɛna n sɔrɔ da la i teliya lafiya wallahi est ce que b'a kalama depuis ala kɛ n da depuis ɲɛna muso yela fɔ bi min ɲɔgɔnna yan i wallahi sa muso bɛ ɲɔgɔn ye n ye lafiya min sɔrɔ i taara depuis ala ka n da m'a ɲɔgɔn lafiya ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ a kɛlen i n'a fɔ n bɛ alijinɛ de kɔnɔ i wallahi sa wallahi ne ko ala y'i da don min na muso tɔw tun tɛ yan ala y'i da i ni muso tɔw tɛ kelen wallahi n kelen dɔrɔn sa cɛ i b'a n t'a dɔn bɛna f'i ɲɛna cogo min na quoi ni n ko k'a ka di kɛ maa ko i ka di kɛ tɛmɛ o bɛɛ kan mais ko kelen ma o bɛ ka ne jɔrɔ dɛ o mun ko ye tuguni i cɛ ka ko o to yen ni muso y'a fɛɛrɛ banna don min na o y'i sa don ye ko fɛɛrɛ t'o n bolo n mɛna n ka ko la ani n tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ ni e cɛ nana bɔ an ka tan dɔn e bɛ malo ne bɛ malo donc pour que a kana se o yɔrɔ bɛɛ ma je te dis depuis longtemps k'i furusa i banna e bɔra ni ne ye furusa sisan ne de bɛ don ne ka habillement bɛɛ ye i ka fini samara kunkolo entretien i fan bɛɛ ni ne ye furusa ne b'a bɔ ale kunna cogo di k'e labɛn n'o ye o to yen wɛ e dun tɛ baara la tigaw lagɛ da ne la ni nana e ni ne fila minɛ e bɛ malo ne bɛ malo ne ka malo wa ne ka finiko wari nin to tan sa o tuma ne ye mun f'i ye ɲinɛ n'o kan là ce que je te dis un mois de kɛ a tɛ na là ce que je te dis nin bɛ kɛ ne ka nali laban ye yan parce que n tɛ fɛ ko dɔ kɛ n sɔrɔ yan nɔ quoi a ma s'o ma sa n bɛna 50 000 de po k'i kunna mon cœur 50 000 awɔ tu es sûr walayi an bɛ bijou de b'o kɛ sa hali ni ko fɛn fɛn ne b'a d'i ma ale kɔni to yen a tɛ na fo 1 mois ok o tɛ problème ye mais mami dun ale b'a ka so kɔnɔ a b'a ka chambre kɔnɔ kalanyɔrɔ la a banna gardien laluma yɛrɛ kun tɛ ne bɔra k'o di sisan o taara mun wɛrɛ de bɛ yen an b'an ka kow la mais ne bɛ ka jɔrɔ cɛ in ta la dɛ o to yen sisan ni musoya fɛrɛ banna don Bravo! Patron, ko kana ta sogo sa sogo friend. Brama ini ala ni kira cɛ dani ka dani kɛ jime ta cogo la. Ko ne ye ɲini saro kɔnɔ ne min ye saro kɔnɔ ko k'a la. Ne ko e ni tobilikɛla yɔrɔ dɔn ya. Ni maa ye maa ci kɔni i bɛ n'a ka fɛn d'a ma ko. Kɛmɛ ka bɔn ka da la i bɛna mɔgɔ ka ko bɛɛ tiɲɛ. Ni mun kɔnɔ sugu ye i ni ka sɔn ci kɔnɔ. Taa di tobilikɛla ma ye. Yafa ma patron. E ka taa ba ye. K'a di baarakɛla ma. Taa d'a ma. Yafa.
Fatima. Naam, c'est vrai. Fantan bari bini na wallahi. Fantan in bɛ dugu kɔnɔ san koyi. Nka ni mɔgɔ bɛ wari dɔ de la de. Wari. Wallahi. Ka se ka fɛn ɲɛnama dɔ kɛ n yɛrɛ ye quoi. I terimuso sisan dun an tɛ taa fo ɲɛna. Safiya. Awɔ, Safi. N'an taara a bɛ wari d'an ma kɔni. A b'a di ale cɛ bɛ taa Faransi, a bɛ taa Dubayi, a bɛ taa Ameriki, a bɛ taa jamana camanba de la. Wala o yɛrɛ de ka di ne ye ka wari caman sɔrɔ ka se ka taa Faransi Dubayi yan fan min fɛ ou ka taa boîte ninnu na quoi ka to ka n pari dɔn olu dɔrɔn de ka di ne ye. An bolo jugu da i kan. Ne yɛrɛ ni n dagawuli ni ma taara boîte dɔ la suro boîte in y'a dan ye. N'i sera boîte in na sisan on dirait i sera Ameriki ambiance dan dɔrɔn de bɛ yen. Non o y'a dan ye ne yɛrɛ b'o yɛrɛ de fɛ. An tɛ taa Safi fɛ o ko la n'a kɔni y'a da a bɛ diya ne ye dɛ. A b'a di. Aw y'an ka taa. Daga suma de tere ka jugu an ka t'o la joona. An ka taa teri A kɛra cogo di a mago bɛ jɔn na. An ko an k'an mago b'i ka patron de la i tɛ bɔ an ye da la sa. N tɛ bɔ an ye dɛ ne bɔra n ye n ka kɛ faso bɛɛ la ɲamaden ka bɔ da. E ye jɔn ye. Ne ye jɔn e fana jɔn. Ne ye Fatime de. E Fatime o tuma ko ne k'e kɛ buru kɔnɔ k'e dun wa. I tɛ t'i ka sira fɛ i ka da in yɛlɛ i ka bɔ an ye nka an mago b'i ka patron de la. N tɛ da yɛrɛ patron bɔra patron taara Faransi. O tɛ taa fɔ Safi ɲɛna ko Fatime bɛ k'a wele. Ne y'a patron muso ye sisan b'a sɔrɔ a taara da yɛrɛ bɛ sɔrɔ a ye taa ka ci la. Taa fɔ a ɲɛna sa ko Fatime bɛ k'a wele i t'a y'a lamun ye. E de ye Fatime ye. Awɔ. Fatime ne bɛ taa fa ye nka a kana maga n ka da la dɛ a kana maga n ka da la dɛ. Tɛ taa sa. Ka kuma ka ca. Kana sa fɔ ne kabini Ala ka ne da bugɔci ma deli ka ne da la minɛ. Sa an mago de b'a la. Taa t'i ka sira fɛ. A fɔra muso ka o t'i ka sira ye. Taa t'i ka sira fɛ. O t'i ka sira ye. I b'a fɔ ko saga sirilen fɛ. N'i t'a dɔn mɔgɔ bɛ nin diya n la ka sa nɔgɔlen wa n'i nana ka sa i ma ka siri nin yɛrɛ ya. A kan ka da tugu ka taa a dɔw yɛrɛ a b'a fɔ ko bugɔti ninnu dɔw ka bɔ i b'a fɔ ko nɛgɛso i ba sugu bɛɛ e fɔra muso ka tafe siri a bɛ taa fɛn jare dɔ a bobarini ninnu na bobarini fɛn tɛ a yɛrɛ ko yɛrɛ a bɛ n'a kɛ dangadenya ye maa dɔ la ne yɛrɛ tun y'a dɔn wa ne tɛna Bamakɔ n ka dun ne y'a fɔ ne ko nana Bamakɔ bugɔti ninnu u ma mara. Fatime, ça va? Ça va. Content? Dɔɔni dɔrɔn. I ka sɔrɔti ɲɛnabɔ la? Walahi a ɲɛnabɔra. A ɲɛna? An tilalen an taara boîte la an ye fɛn camanba de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Teri walahi. A ɲɛnabɔra yɛrɛ de. I yɛlɛ a ka di ni heure comme ça. Walahi. Sinon a wari sa? Ça va an ka cɛ yɛrɛ dun. I b'o dɔn n'o ka voyage tɛ ban. N'i y'ale talen voyage la. A taara tuguni. Ne ko i kɛlen don ka gaire sugu jumɛn de fili i ka da la tan. Mun kɛra? O lakalakatɔ. Mankan ci ni pɛrɛn-pɛrɛn an nana dɔrɔn k'an mago bɛ patron na. I ka nin miiri kuma si la nin ma fɔ n ma. Ayi a tɛ sɔn k'o fɔ. A bɛ sɔn. Ko nin bɛ pɛrɛn an kunna k'ale de ye dutigi ye. A to yen n bɛ tila ka kuru d'a ma, mɛn. Ok n y'a mɛn. I b'a dɔn Safi tɛ nin ye ne terimuso de ye. A wulila ka se ne ma. A wulila ka se ne ma komi diɲɛ ye jigi de.
ale jigi ne du fɛnɛ jigi dalen no e de kan e ye fɛn caman kɛ ne ka tɛmɛ taara se ne ma k'ale fɛ ka jago de kɛ k'ale mago bɛ jago kun na ne fɛnɛ ko n tiɲɛ na Musafi de bɛ ne ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ n ko ne bɛ fɛ an ka nin fɛ yen ka n'a da i tulo kan n'i bɛ se ka mun k'a ye i b'o k'a ye parce que diɲɛ ye jigi o tɛ problème Joliba ça va cool hein i yɛrɛ tɔgɔ Sita. Sita santé i dɔɔni diyara n ye mais e ko k'e mago bɛ nafolo jumɛn de la Ne mago bɛ wari dɔ de la. wari de ka di ka kobaw kɛ ka wariw tiɲɛ Joliba ok sisan komi n'i bɛ fɛ ka don a kɔnɔ n'i bɛ don a domoni kɔnɔ donkan b'a la mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna k'a buguja don kumana bɛ yen bɔ kumana tɛ yen affaire kɔnɔna na n'i y'a gɛlɛya nin bɛ sin ka k'a da fɛ dɛ N y'a mɛn. Parce que n y'a bɛɛ fɔ n ɲɛna. ok o tɛ problème ye n bɛna affaire in ɲɛ f'i ɲɛna affaire in ye Yɛrɛ de ka di ne bɛ min yɛrɛ de ɲini. n'i ko ko k'i bɛ belle fille fɛn fɛ a n'a ɲɔgɔnna don dɛ haya dennin saba kan na dɛ a yɛrɛ kun bɛ a kɛra di tanti ne sɛgɛnnen de don o ye sɛgɛnnen don sira i ka seki in ta ka fili ne kan a ta ka bɔ yan na ba ye nin ye mun kɔnna sugu de tanti kɔngɔba de ne ma kanga di n y'i fa ta to la n k'i ka taa nɔfɛ yan ne tɛ nin tiɲɛ ne marabaliya la dɛ i tulo b'a la e ka kɔngɔ ko ne ka mun k'a la sa n ka sira b'a la i tɛ taa bɔ n'u ɲininka ka dumuni d'i ma n tɛ nin ko fa sugu la dɛ i tere a taara n'i ba ye i tɛ fɛn kɛ ne na dɛ i ɲɛ ngɛrɛ a tɛ fɛn kɛ n na a tɛ fɛn bɔ n na i fa a bɛ ne yan de i y'a faamuya n b'o f'i ɲɛna tanti ko a taatɔ kun ko k'ale ye wari dɔ d'e ma wari a y'a di ne ma n y'a dun fara e ko cogo di n da tɛ fara ɲɛmuru tɛ bɔ n na foyi tɛ bɔ n na e bɛ se ka mun ne kɛ ne ma n b'a dɔn n'i fa nana i b'a bɛɛ ɲɛf'a ye i fa a ka fɛn bɛɛ de bɛ ne bolo a tɛ se ka foyi de kɛ ne na n'i ba dɛsɛra i fa kɔrɔ i fa a bɛ yan ka tila k'a bila an ka tafe bolo kɔnɔ i bɛ k'a faamuya ɲɛ bɔ n na marabali ne ma kan ka di n'i kana to ka ne filɛ yan impoli ne fa ne muso bɛ ka juguya bɛɛ kɛ ne na yan nɔ barisa ko ne woloba t'a di Ba, Kuriga. Comme son mon est Daniel. jumɛn He Bamakɔ ci tɔ ka yan bɛɛ ci k'a don ɲɔgɔn na k'e t'o kalama. ne tɛ foyi kalama jumɛn Patrɔni kɛ. A ye mun kɛ? Kuriga. Patrɔni ka don ni cɛ sugu bɛɛ ye. A finma, a jɛma, a bulalama, a couleur sugu bɛɛ y'a rɔ. Wa o bɛ don fa la so a n'a cɛ lala yɔrɔ min. Fo ɲɛ de y'a ye. i yɛrɛ ɲɛ Ɲɛ. O t'a bannen dɛ. Ko npogotigininw an de ye baarakɛden a kan an de ye ɲɔgɔnna ye baden de minɛ k'olu feere k'olu feere ne ye so nin kɔnɔ yan n jɔrɔlen n haminen n fa ɲɛnafin na o ma i dabɔ n na ni patrɔni ye nin ma da a b'an bɛɛ bila ka bɔ baara la an na kun ye k'an ka kɔɲɔminɛ ɲini ka taa mais a kɛra cogo di de dumuni ma mɔ fɔlɔ Patron ma kan koyi ne kɛrɛ fini. an bɛna mun de kɔnɔ hali sisan Patron ne kɛrɛ fini bolo ne yɛrɛ bara kilo la sa. bibi e jumɛn de bɛ yen nɔ Ne bɛ ka na kɔri ka dɛmɛ tobili la pour que k'i la.
wuli kuranata aw mɔgɔ fila i ni ala ni kira cɛ aw mɔgɔ fila bɛ jɔ tasuma kelen na k'aw b'o mɛnɛ yan aw ta kun kɛlɛ mun hali ne ka salon aw b'a nettoyer fɔlɔ fauteuil bɛɛ nɔgɔlen don kurana in poussière kana se ma dɛ i tulo bɛ n na ne bɛ k'e dɛmɛ ni n y'i sɔrɔ don o don n b'i kɛ depuis ala b'i da i tulo bɛ n ka kuma na n ta tɔgɔ ye yafa ma an t'a kɛ bilen e bɛ mun de fɔ yafa ma an t'a kɛ n b'a kan ka kɛ n'i kana n dalaminɛ yan n'i ɲɛna ja kɛra i bolo ni aw bɔra village la aw bɛ taa kɔn a ka yurugundɔnw na ka n'aw sigi yan nɔ fɛn tɛ kɛ ne na dɛ ne yɛrɛ ye jɛla de ne kolen don ka tɛmɛ aw kan aw tɛna se ka foyi de kɛ ne na n kɛtɔ filɛ k'o fa ye n tatɔ filɛ du kɔnɔ n bɛ k'i bɛlɛ o wa an ka ɲɛda taa tiɲɛna yan bolo